kunungo gouvernement ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ araba o araba kunungo a laada timɛna min ye ɲɛbila sɛbɛnw ye olu dɔw taara yaasa gouvernement bɛ se ka baara kɛ cogo min na yanni CNT ka kɛ sariyakisɛ ye jɔyɔrɔ o dira maa dɔw ma minisiriw ka baara ni baara bolodalenw olu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔra minisiri min bɛ yen ni ale bɛ malikurako kunna n'o ye refondation ye Fala ye ale ye ɲɛfɔli kɛ sa k'a jira k'a fɔ ko min ye CNT maaw ye k'olu taatɔ don sɛgɛnnafiɲɛbɔ la yanni olu kana ka bɔ ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la yamaruya ka di gouvernement ma Fala ye a ka se ka baara kɛ ka ɲɛbila sariya dɔw ta min ye ka fɛn dɔ kɛ ni ordonnance ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa u bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka sigi jɛkulu sigili kan u la kɔlɔsili baarakɛyɔrɔ bolo la baara bɛ se ka kɛ cogo min na gouvernement bɛ se k'o kɛ min ye sɔrɔ kɛcogo ye ani baaraw kɛcogo ye gouvernement bɛ se k'o fana kɛ maaw ka tɔgɔla sɛbɛnkow Fala ye o fana bɛ se ka sigi sen kan gouvernement fɛ wa min ye bɛnkan ye ani diɲɛmaa ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ yamaruya bɛ di gouvernement ma a ka se k'o kɛ k'a sɔrɔ yanni CNT ka na min ye minisiri min bɛ an ka jamana jɛgɛmɔko kunna Fala ye jɛgɛmɔ yɛrɛ bɛ kɛ sariya mun ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jamana kɔnɔ ko sɛbɛn in k'a sɛbɛkɔrɔ kɔrɔla yaasa ka se k'o falen k'o bɛn ni waati kɛrɛnkɛrɛnnenw ye bana minnu fana bɛ yen bi bi in na n'olu bɛ se ka kunbɛn cogo min na sa ko k'o sigi sen kan o la sa minisiri min bɛ jɛgɛmɔko kunna ale nana ni ɲɛbila sɛbɛn ye ɲɛbila sɛbɛn min kɔnɔna na sa a ye laɲini kɛ yɛlɛma belebelebaw ka se ka don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya la laɲini minnu bɛna kɛ baarakɛla dɔw fɛ n'olu wulila ka taa jɛgɛmɔ ni bagan mara hukumu kɔnɔna na ka t'u ɲɛda yɔrɔ dɔw kan olu nana ni jaabi min ye o jaabi bɛ se ka don baara la cogo min na min ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fana ka sigi sen kan redevance ko o papiyew bɛ se ka sɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fana ka don sɛbɛn in kɔnɔna na min ye sɛbɛn in kɔnɔna na fana kiimɛliw ka se ka kɛ u bɛ baara kɛ sigida minnu kɔnɔna na sɔrɔ minnu bɛ k'o la ani nafa minnu bɛ k'o la marabolo yɛrɛ bololamɔgɔw olu bɛ se ka don yɔrɔ bɛ se ka ye cogo min na sɛnɛ ani bagan marako la an ka jamana kɔnɔ ko o baaraw fana sigira sen kan ka kɛ ni baganw yɛrɛ furakɛli ko ye ko bɛɛ lajɛlen donna ɲɛbila sariya sɛbɛnkura in ale kɔnɔ jɔyɔrɔko ta fanfɛla la Fala ye minisiriso min bɛ yen ni ale bɛ bɛn ni kɛnɛya kunna ale ye jɔyɔrɔ di maa ma o tɔgɔ ye ko Amadu Dunbiya ale kɛra conseil technique ye minisiriso n'o ye Ismail Wage ale ka minisiriso la minisiriso min bɛ kɛnɛya ale ni adamadenya tɔbɔtɔliko kunna Fala ye ni o ye santé ye ale ye INPS directeur général ba n'o ye an kɔrɔkɛ Usumani Karimu Kulubali ye ale jɔyɔrɔ dira Isa Bakari Jara ma nka Karimu ale tun bɛ taa décembre la ale ka retraite sera gɛnni tɛ min ye minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ kunna Fala ye sifinw ka ko ale fana ye chargé de mission ta o ye Marietu Kulubali ye ale ka baaraw kɔni bɛnnen don gestion ni logistique ni transport o ma min ye directeur général min bɛ palais de Pionniers kunna minisiri a ye jɔyɔrɔ di a y'o fana maa sugandi o kɛra Sidi Diko ye ale ye école karamɔgɔ ye camancɛ kalanso la minisiriso min bɛ seko ni dɔnko ni dunanjigisoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale ko sa ko bureau malien de droit d'auteur artistes ka hakɛ bɛ jate yɔrɔ min na Fala ye n'o y'u ka droit ye o ɲɛmaaya taara ka di maa ma sa o ye Yaya Sinayogo ye école karamɔgɔ don ale ye ɲininikɛla ye baara bolodalen hukumu kɔnɔna na sa minisiri Mamudu Kasoge ale ko ni Ala sɔnna ma ko min ye maa minnu bɛ kasobon baara kɛ olu ka jɛrɛ min bɛ kɛ sa o tako 9 bɛna kɛ k'a daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila tile 29 na a bɛ taa kɛ Kulukorokaw fɛ yen jɛrɛ 9 in Fala ye a bɛ ka kɛ hukumu kɔnɔna na Bamancɔlen ka walekɛbagaw olu marali farala kasobon baarakɛlaw ka baara kan o kɔrɔ fo ka sɛbɛnw lajɛ sɛbɛn b'a to bi hakili jagabɔ bɛ se ka kɛ cogo min na olu fana ka se ka o don bɛrɛ la ka baara kɛ n'o ye min ye sɛbɛnden minnu b'u bolo sa kasobon bɛɛ lajɛlen la baarali hukumu kɔnɔna na k'olu sɛbɛn bɛɛ lajɛlen kɛ sɛbɛnkisɛ kelen den kelen ye baara ka se ka kɛ ka ɲɛ hakilina minnu bɛ sigi sen kan ani baara min kɛra salongo san 2025 kɔnɔna na k'olu kiimɛliw kɛ sankura k'o bolodali baara kɛ jɛrɛ belebeleba in kan ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲinanta baara dakun minɛna tali kɛ min na min ye kasobon baarakɛlaw ka kɛ ni Bamancɔlen ka walekɛbagaw ye maa minnu kati ka gɛlɛ kosɛbɛ olu la maraliko u ka kasobon kɔnɔna na ani ɲɛbila min b'u yɛrɛ bolo baara ale ta nasira fɛ minisiri min bɛ donibatalaw kunna sa ale ni mobiliko n'o o ye Madina ye ale ye conseil de ministre la dɔnniya sa k'a jira k'a fɔ k'u tun bɛ wɔlɔfɔw fɛ baara la jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ yen n'o sigilen don pankuruko kunna an ka jamana kɔnɔ n'an b'a fɔ o ma ko ASECNA ale ka jɛrɛ 76 o baaraw kɛra novembre kalo tile 21 wɔlɔfɔw fɛ yen min ye jɛkulu in ye farafinna ale ni Madagascar jamanaw olu de b'a kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ sigi sen kan sa kɛrɛnkɛrɛnnenya la taa ni ka segin kow ma pankuruko ta nasira fɛ baara minnu sera ka kɛ jamana 19 in kɔnɔ k'o mɔnɔ bɔ min ye u ka jɛrɛ min sigira sen kan n'o tun ye 75nan ye
o wolola fɛn minnu na utukalo tɛmɛnen ka se ka kimɛli baaraw kɛ ka ɲɛbila sɛbɛnw kɛ ka ɲɛbila baaraw kɛ ka kɛɲɛ ni san 2026 san 2030 ye ko olu sigi sen ka hakilina min b'u kɔnɔ min ye jɛrɛ ɲɛ sa ale kɔni y'a to fɛɛrɛ kurakuraw sigira sen kan min bɛna to u bɛna k'u ka kuntilennaw ye ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna ka daminɛ san 2026 ka taa se san 2035 ma u ka baarakɛlaw na fana ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka minɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw fana sɔrɔ n'o ye équipement ye ka daminɛ san 2026 ka taa se san 2030 ma ani olu yɛrɛ ka musakakow bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u y'o fɔ wɔlɔfɔw fɛ yen malidenw ka minisiri minnu bɛ kɔ kan olu ka minisiri fala ye n'o ye Musa Atayɛri ye ale ko sa k'u ye jɛrɛ fɔlɔfɔlɔ sigi sen kan jɛrɛ fɔlɔfɔlɔ min n'o bɛna maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ ya fala ye o ye dɔgɔduma o ye décembre kalo tile 16 ka taa bila tile 17 la Bamakɔ yan ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u bɛna o kɛ yaasa maliden minnu bɛ kɔ kan fala ye u ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ min ye sɔrɔw ta nacogo ye sabu se k'o kɛ cogo min se ka yiriwali baaraw kɛ cogo min na k'u to kɔ kan min ye jɛrɛ in ye sa ko ale kɔni bɛna kɛ fɛn ɲɛnamaba ye min b'a to maliden minnu bɛ kɔ kan u ni jamana bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min na ka baara kɛ Musa Atayɛri ka kuma filanan ye tali kɛ mun na tunkarankew tɔgɔla don fala ye o fana bɛna sigi koyi novembre kalo décembre kalo nata yen o tile 18 ka taa bila tile 19 na Bamakɔ yan o bɛna kɛ tunkarankew tɔgɔla don ye san 2025 hukumu kɔnɔna na min ye tunga ye ka kɛ ni sanayɛlɛkow ye ka bɛn ni seko ni dɔnko ye min ye maliden minnu bɛ kɔ kan olu jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye o la kuma dakun bɛna sigi o kan a yirala sa k'a fɔ ko n'o kɔni kɛra maliden minnu bɛ kɔ kan u se ye mun ye u bɛ se ka mun kɛ yaasa an ka seko ni dɔnko ka matarafa u fɛ min ye don in ye sa ko a kɔni bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen ye don min na barosigiw bɛna kɛ maaw bɛna hakilina di tunkarankew ka ko kan seko ni dɔnko jɔyɔrɔ ani an ka jamana yɛrɛ taabolo dugu ani dugudenw ani taa ni ka segu bɛ cogo min kɛrɛnkɛrɛnnenya la ɲɛfɔli bɛna taa kɛ maaw ye min ye waleyaw ni hakilina ɲuman min bɛ jamana tunkarankew fɛ u ka se ka olu ɲɛfɔ fasoden ɲumanya waleyaw n'olu fana ɲɛfɔ malidenw yɛrɛ tɔgɔla sɔrɔ minnu sigilen don an ka jamana so minnu sigilen don an ka jamana kɔnɔ yan u na taa olu fana dɔw lajɛ minnu ta u banna fala ye minisiri y'a yira sa ko don in k'a kɔni bɛna kɛ sababu ɲuman ye Mali ani tunkarankew a ka tunkarankew u ka se ka sigi ka kuma k'u hakili di ɲɔgɔn ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la tunga ale kɛcogo kan halisa Musa Atayɛri ka kuma na fala ye a ko ko u tun bɛ Gabɔn min ye novembre kalo tile 11 ka taa se tile 15 ma ko ale taara baara la Gabɔnkaw fɛ yen maliden minnu bɛ yan n'olu ye ɲɔgɔn ye ani Gabɔnkaw yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye hakilila falenfalenw a y'olu kɛ Libreville-kaw fɛ yen malidenw ka kuntilennaw kan degun minnu bɛ yen gouvernement yɛrɛ bɛ ka se ka baara minnu kɛ a y'olu fɔ a y'a ɲini u fɛ sa u ka dɔ fara cɛsiri ni timinandiya kan musaka minnu bɛ yen n'u b'u bila ka na k'u jija kosɛbɛ fala ye a ka se ka nafa ɲɛ Gabɔn maa falen minnu n'ale ye ɲɔgɔn ye u y'a yira sa ko jamana fila ye teriya ni balimaya maa ni ɲɔgɔn cɛ ko k'o sinsin yaasa an ka jamanadenw filaw bɛɛ la jamanadenw bɛ se ka lafiya cogo min na an ka jamanaw olu kɔnɔna na minisiri min bɛ sɛnɛko kunna fala ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa k'a yira k'a fɔ ko min ye dunkafa sabatili farafinna kɔnɔna na fala ye o jɛrɛ belebele kɛra novembre kalo tile 20 ka taa bila tile 21 na Addis Abebakaw fɛ yen Addis Abeba lajɛ in a y'a to sa farafinnakaw u ka hakili jagabɔ kɛ ka kɛ ni sɛnɛko ta nasira ye sɛnɛ yɛrɛ bɛ se ka taa sira minnu fɛ taabolo naani bolodi ɲɔgɔnmaw hukumu kɔnɔna na ko u y'o kumaw fɔ ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan dunkafa sabatili a n'a lakanali ko hukumu kɔnɔna na ka se ka dɔ fara o kan bayɛlɛmali fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kɛ farafinna bi ko ka se k'olu fana sinsin jɛrɛ in k'a kɛra sababu ye maa mafalenw ale ni gouvernement maw ale ni cakɛla baarakɛla minnu ye kɛnɛrɛ tigilamaw ni senko ni dɔnko tigilama minnu bɛ diɲɛ fantan naani fɛ fala ye u ni sɛnɛkɛlaw yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ɲɛŋwɛ ka hakilinaw falen kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ foro kɔnɔ bi ani minnu bɛ yen n'olu b'a fɛ ka taa foro kɔnɔ ani foro yɛrɛ baarakɛlaw olu ka ɲɔgɔn ye ka hakilina jagabɔ kɛ min ye irisilakaw ye olu fana tun bɛ kɛnɛ kan ye farafinna ni irisilaka bolo ni ɲɔgɔn ma san 2023 ka taa se san 2026 ma u y'o kimɛli baaraw kɛ irisilakaw jɔyɔrɔ bɛna kɛ mun ye u y'o fɔ an ka minisiri ko ani irisiw ka maaw ye ɲɔgɔn ye fala ye hakili jagabɔ min bɛ Mali bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka kɛ n'a ka dugukolo ko n'a ka dunkafa sabatiliko ye k'u y'u da don o la minisiri min bɛ n'ale bɛ baara ni baara dege kunna n'o ye Umusal Seki ye ale ye conseil de ministre ladɔnniya sa ko k'a daminɛ nin kalo in tile 18 ka taa bila tile 21 na
ayasi jamana o k'olu tun bɛ an fɛ yan Niger Burkina Mali min ye bolola baarakɛlaw tɔgɔla baaradege ko hukumu kɔnɔna na ko Ghana fana nana fala ye ka se ka na ye baara in ale kɛnɛ kan fɛɛrɛ min sigira sen kan sa o ye k'a fɔ ko nin salon siɲɛ fɔlɔ min filɛ nin ye k'a kɛra sababu ɲuman ye ka jamana ninnu gɛrɛ ɲɔgɔn na ka hakilina falen falen kɛ baro sigi 5 kɛra a kɔnɔ gouvernement ɲɛmaw maa mafalenw kɛnyɛrɛye tigilamaw minnu bɛ baara ni baaradegeli baaraw kɛ fala ye ka taa se diɲɛ magobatigiw minnu ka baara bolodalenw ma an fɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen nana wa k'a kɛra wasa ye minisiri ka kuma don minisiri min bɛ jagoko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil de ministre ladɔnniya k'a yira sa k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ kɛnɛ belebeleba sigi Mali kɔnɔna yan décembre kalo tile 7 fala ye ko nin bɛna k'a siɲɛ fɔlɔ ye yiriwali yɛrɛ ka kɛ ni Mali yɛrɛ ka seko n'a ka dɔnko ye min bɛ se ka taa kɔ kan ko ka olu bɛɛ lajɛlen yira malidenw na maa 1000 o de kan ka ye don in siɲɛ fɔlɔ kɛnɛ kan min ye jagokɛlaw ye ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan dɛmɛbaa jɛkulu fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ maa minnu bolo musaka ko ta nasira ka se ka yiriwali kɛ an ka jagoko ta nasira fɛ ko fɛɛrɛ in kɛrɛnkɛrɛnnen sigiko fɔlɔ in fala ye a denfajala u y'o ta k'o di Turki ma jamana kɛrɛnkɛrɛnnen minnu welelen don a kɛnɛ kan o ye Burkina Faso Niger Irisi Chine Inde Maroc ani Togo ko olu ye jamana kɛrɛnkɛrɛnnenw ye jɛrɛ in ko a labɛn baaraw bɛɛ lajɛlen sigira sen kan ni Ala sɔnna ma décembre kalo in tile 7 maliyɛn minnu bɛ yan n'olu bɛ baara kɛ n'olu ye jagokɛlaw ye ani minnu bɛ bɔ kɔkan ka na cɛ ni muso denmisɛnnin maabakɔrɔba minnu bɛ bayɛlɛmali ko hukumu kɔnɔna na k'an na dorogo ɲɔgɔn na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bamakɔ kɔnɔna yan Musa Galabu ale y'o fɔ kunungo conseil des ministres la fala Musa Galabu ka kuma filanan kɛra mun ye citerne 82 ko bɔra min ye Nizɛrikaw fɛ yen ka na an ka jamana kɔnɔ Niger ye citerne mun di fala ye ko a essence litiri bɛ bɛn min ma 4,311,000 ka taa o litiri u y'o de di an ma ko n'i ye taji in ta k'a lajɛ musaka bɛ taa yɛrɛ sɔrɔ sefa wari miliyari 3,291,952 ani dɔrɔmɛ 100 ma min ye citerne ninnu ye u ye kilomɛtiri 1,400 de boli ka bɔ Ɲame ka na Bamakɔ ka tɛmɛ Wagadugu fɛ min ye ayɛsi wolomasiri tabaw ye olu de daru ka kana n'u ye Musa Galabu ko nin taji den bɛ tali kɛ ayɛsi yɛrɛ ka ŋaniyabaw la jamana sabaw k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn dɛmɛ min ye wolomasiri tabaw ta nasira fɛ jamanaw cɛ sirabɔ ani yiriwali ta nasira fɛ ko a bɛ tali kɛ o bɛɛ lajɛlen na minisiri min bɛ yen n'ale bɛ saniya ko kunna yiriwali kuntalajan ale ye conseil des ministres ladɔnniya fala ye k'u tun bɛ Brésil kɛrɛnkɛrɛnnenya dugu min bɛ yen n'o tɔgɔ ye ko Belɛmkaw fɛ yen sa k'u ye baara kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kan laɲini belebelew kɛra min ye diɲɛ yɛrɛ bɛ se ka yɛlɛma cogo min na waati yɛlɛma kɛlɛli hukumu kɔnɔna na yaasa yiriwali kuntalajan bɛ se ka taa ɲɛ cogo min weleweleba dara jamanaw fɛ sa jamana minnu kɔni bɛ yen bi fala ye n'olu t'a fɛ fiyewu tajila baaraw ni fɛnw ka jɔ ko fɛɛrɛw tigɛra o ko hukumu ale kɔnɔna na minisiri min bɛ ni ale bɛ kunnafoni di ko kunna ale ye conseil des ministres ladɔnniya fala ye ko min ye Wagadugu ale tun bɛ yen novembre kalo tile 18 ka taa bila tile 21 na Wagadugukaw ka bɔlɔlɔ hakili jagabɔ min bɛ yen o ta ko 20 na dɔgɔkun kelen k'ale taara o kɛnɛ kan Mali jamana tɔgɔ la min ye fɛɛrɛ in ye sa hakili jagabɔ fɛɛrɛ mun sigilen don bɔlɔlɔ sanfɛ bi n'a b'a fɔ ma ko intelligence artificielle k'o ta k'o don ba la ka se ka baara kɛ n'o ye bɔlɔlɔ sira fɛ ko kuma in ye tali kɛ o la Burkina jamanakuntigi Alhamdu Agi Iliani y'a yira sa ko kumaw kɔni dayɛlɛla ale fɛ baro sugu taara daminɛ hakilina jagabɔ la fɛɛrɛ min bɛ se ka sigi ayɛsi kɔnɔna na min ye bɔlɔlɔ sira ye fala ye a intelligence artificielle ko k'an yɛrɛ k'a tɔnɔ bɔ ten sa an da kana k'a la an ɲɛ b'a la su ni tile an fana ka nafa dɔ sɔrɔ a ko la minisiri ko k'u ka kumaw ye tali kɛ o la kosɛbɛ wa min ye frontière ye fala ye k'u bɛna n'a fɛɛrɛ fɔlɔ sigi yɛrɛ ka se ka baara kɛ n'a ye n'i bɛ fɛ k'a dɔn ko ayɛsi ko k'a ma sigi sen ka fala ye n'i ye siraw ta don o don i b'a dɔn ko ayɛsi ko halisa ko k'a ma dafa fɔlɔ siraw an bɛ Maliw ta fɔ bi Burkina fana ta ka jugu bi dɛ fala ye wa n'i sera Niger a bɛ k'i ɲɛna ko y'a barabila fɔli yɛrɛ ye sira fɛ ayi n'o bɛ tigɛ ayɛsi ko la pewu ɲɛmaw ɲinɛnen n'o ye yɔrɔ in kɔ o degun min bɛ mɔgɔw kan o la bi ni maa taara kari kɔnɔ fala n'o nana ni ko ayɛsi aw ko ayi f'u ka fɛɛrɛ tigɛ o la o y'a la degun dɔ ye minisiri min bɛ kɛnɛya ko kunna aw terimuso ani an yɛrɛ bɛ terimuso n'o ye colonel major ye a ko aw ka bana kofɔlen ye e ni kɛba ka bana in k'a jiginna nin dɔgɔkun in na kosɛbɛ ko nka an ka hakili to an yɛrɛ la
a jiginna ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta kan. Jamanakuntigi ko bana kunbɛn ka fisa ni bana furakɛ fala ye min ye adamadenw ye u bɛɛ lajɛlen ka tanganaw matarafa. Bana in don, bana in tɛ o. An kɛnɛma toli o la an bɛ se ka mago ɲɛ jamana ye. Bamako novembre kalo tile 26 san 2025 secrétaire général du gouvernement Birama Kulubali, chevalier de l'ordre national.